aw mun bɛ ka Bimali filɛ nin waati la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ aw na sa k'aw ka bisimila Bimali ka don kunnafoniw kɛnɛ kan. Ayiwa bi ye tarata ye décembre kalo tile 3 san 2024 yana an ka don kunnafoniw kɔnɔ kunnafoniw daɲɛ kumabaw filɛ nin an b'a jira aw la k'a fɔ groupe électrogène 27 min ka taa se énergie du EDM SA a ka tajiko minin ko tun bɛ sen na a yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ énergie du Mali a ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye ministre Lamine Seydou Traoré ye i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se directeur général ma Umaru Jara ko fiɲɛbɔda dir'u ma wa i k'a dɔn u ni nafolo dɔ sarali ka kan min bɛ t'i jɔ $50 la CFA wari la. N'an bɔra yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ laadalako la kalo kalo o ntɛnɛn fɔlɔ an ka jamana jɔnjɔn an ka ayiwa mara ɲɛmaaw kɔni bɛ o baaraw kɔni kɛ n'o ye ka drapeau yɛlɛ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ntɛnɛn tɛmɛnen décembre kalo tile 2 san 2024 cité administrative la i k'a dɔn k'a fɔ Mali jɔnjɔn n'o ye drapeau ye drapeau yɛlɛ kɛra yen nɔ a kɛra ministre caman ɲɛna ni Ala sɔnna ma an da bɛ se o kibaruyaw ma. N'an bɔra yen an bɛ taa Kita région kɔnɔna na k'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa kalan sigira sen kan nɔ walasa ayiwa kalafiliw ɲɛbila mankan minnu bɛ kɛ o kow bɛ se ka dɔgɔya cogo min na a kɛra décembre kalo tile 2 san 2024 maa min bɛ ka ɲɛmaa kɛ sa o ye Kita marabolo o ɲɛmaaba ye n'o ye Dawuda Mayiga ye o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa bi tarata décembre kalo tile 3 san 2024 an ka primature la n'o ye premier ministre yɛrɛ tagayɔrɔ ye an b'a jira la k'a fɔ ayiwa jɛrɛ sigira sen kan nɔ walasa gouvernement maaw bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na baara minnu fɔra o bɛ se ka teliya cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ o hakilina u y'olu ta a ɲɛmaa tun bɛ bolo sa o ye Mali premier ministre n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye nin ye kunnafoniw daɲɛ kumabaw ye sɔɔni an bɛna don k'u wala aw y'a bisimila Bimali ayiwa tajiko minnu ni o ŋununu kuma tun bɛ EDM SA kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa énergie yɛrɛ a ministre kɔrɔ n'o ye Lamine Seydou Traoré ye ka taa se directeur général kɔrɔ ma ayiwa énergie kɔnɔna na Umaru Jara i k'a dɔn k'a fɔ ko u kɔni ye fiɲɛbɔda sɔrɔ o ye fiɲɛbɔda sɔrɔ $50 caution na k'u kan k'o sara CFA wari la a yirala k'a fɔ ayiwa nin groupe électrogène 27 a sanniko min ni a kɛra yuruguyurugu kɔnɔna na fo ka taa se EDM SA a ka tajikow ma n'i y'a ta k'a lajɛ a yirala k'a fɔ ko a kɔni baaraw kɔni ko a ye sira wɛrɛw minɛ o la ni maa kofɔlen ko a bilara kaso la kabi janvier kalo tile 22 2024 n'o ye EDM SA i k'a dɔn a maa caman bɛ yen nɔ i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ ayiwa nin groupe ko in na o tɛmɛnen kɔfɛ groupe min bɛ taa se groupe 27 ma n'o ye groupe électrogène ye o la n'i ye jateminɛ kɛ taji minnu bɛ taa di énergie ma walasa courant bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o kow fana yuruguyurugu donna o kow la u y'a jira k'a fɔ maa minnu tun bɛ nin ɲɛmaa la k'olu kɔni ye ayiwa i k'a dɔn fiɲɛbɔda sɔrɔ i n'a fɔ kunnafoni b'a jira cogo min na juma tɛmɛnen novembre kalo tile 29 2024 an ka sara sunba min bɛ yen ni a bɛ wele ko cour suprême Mali kɔnɔ olu kɔni ye yamaruya di walasa ni maa ninnu u ka se ka fiɲɛbɔda sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ ayiwa a dɔ bɛ yen u ka kan ka $50 sara CFA wari la ayiwa tɔ kelen u ka kan ka $25,000 u ka kan k'o sara CFA wari la ayiwa min bɛ $50 sara o ye ayiwa énergie yɛrɛ ministre kɔrɔ n'o ye Seydou Lamine Traoré ale ka kan ka $50 sara ayiwa DG kɔrɔ n'o ye ayiwa Umaru Jara ye ale ka kan ka $25,000 sara CFA wari la an bɛ dugawu kɛ sa hali bi an ka courant ko Ala ka a basigi. N'an bɔra yen i n'a fɔ an y'a jira aw la cogo min na laadalako anw fɛ anw ka jamana kɔnɔna na kabi faranjɔrɔfanga maa ɲɛmaaw nana awa kalo kalo o ntɛnɛn fɔlɔ u kɔni bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka Mali jɔnjɔn n'o ye drapeau ye ka drapeau yɛlɛ kɛ o la ntɛnɛn tɛmɛnen décembre kalo tile 2 san 2024 cité administrative la n'o ye ministre dagayɔrɔ yɛrɛ ye u ye Mali jɔnjɔn drapeau a kɔni yɛlɛnna ye a kɛra ministre caman ɲɛna i n'a fɔ ministre min bɛ an ka jamana kɔnɔ bolola baarakɛlaw ani an ka seko n'a ka dɔnko ka taa se usine kow ma ani hôtel ko i k'a dɔn k'a fɔ tuma kɛnɛ kan ka taa se ministre ma min ɲɛsinnen don an ka baara kow ma ani baara kalankow ma fo ka taa se ayiwa an ka jamana ayiwa kalanso sanfɛ kalanso o ministre o tun bɛ a kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ jagokɛlaw ka ministre ka taa se usine ko ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ani ministre min b'an ka jamana kɔnɔna min ɲɛsinnen don an ka jamana kɔkan kibaruyaw ma i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan ko nin ko in kɔni kɛra ayiwa ko ye min bɛ tali kɛ Mali drapeau yɛlɛnni la Mali jɔnjɔn n'o ye hymne national ye o kɔni dara o min bɛ fara ɲɔgɔn kan ko fɔ ka fasodenɲumanya ko fɔ fo ka taa se ayiwa taaɲɛ yɛrɛ ma o bɛɛ lajɛlen tun bɛ o ta maaw ɲɛ kan an bɛ dugawu kɛ sa hali bi Mali Ala ka lafiya don anw ka jamana kɔnɔna na.
n'an bɔra yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa bi décembre kalo tile 3 2024 i k'a dɔn k'a fɔ lajɛ sigira sen kan lajɛ min bɛ tali kɛ gouvernement maaw u bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na ani baara minnu bololalen don o bɛ se ka teliya cogo min na o kɔni sigira sen kan bi o lajɛ yɛrɛ ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo o ye Mali premier ministre ye ni ale fana ministre ye min ɲɛsinnen don an ka mara cɛn o ma n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye ale ye baara in ɲɛ bila bi tarata décembre kalo tile 3 2024 awa i k'a dɔn ni lajɛ min filɛ ni a sigira sen kan bi a baaraw tun bɛ ka kɛ yɔrɔ min na o ye premier ministre yɛrɛ dagayɔrɔ ye n'o ye primature ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ka se ka gouvernement baarakɛlaw ka se ka u ko u wasa don ɲɔgɔn na k'u cɛsiri i k'a dɔn gouvernement ye baara minnu boloda o ko bɛ se ka teliya cogo min na n'o ye gouvernement ka baara bolodalenw ye a kɔni kɛra fiɲɛbɔda ye premier ministre n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye a ye hakilina jigin kɛ Mali ye hakilina 8 min da a taasira ɲumanw na a da sera o bɛɛ lajɛlen ma ni ka gouvernement maaw wele u k'u cɛsiri kɛrɛnkɛrɛnnena gouvernement kura min sigila a maaw k'u cɛsiri hakilina minnu tara ayiwa i k'a dɔn jamana in baarali la o baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na a baaraw ka teliya o la n'i y'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ o hakilina dɔ ye fɛn jumɛn ye o ye awa gouvernement yɛrɛ bɛ se ka labaara cogo min na o la secrétariat général min bɛ awa ministre sow kunna ani awa cabinet maaw i k'a dɔn k'a fɔ o kɔni ye hakilina caman fɔ k'a fɔ min bɛ tali kɛ n'i donna gouvernement la i ka kan k'i ka ayiwa fɛn minnu b'i bolo k'a sɔrɔ i ma don gouvernement kɔnɔna na olu kofɔliw u da sera nin bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa gouvernement ka ciw olu kan ka kɛ cogo minnu na u da tora nin bɛɛ lajɛlen la fo ka taa se u ye hakilina minnu ta jamana yiriwali la o baaraw bɛ se ka waleya cogo min na u da sera nin bɛɛ lajɛlen ma n'i y'a ta k'a lajɛ premier ministre nin kɛnɛ in kan n'o ye général de division Ablaye Mayiga a ye hakilina jigin kɛ kɛrɛnkɛrɛnnena i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa hakilinaba minnu bɛ yen nɔ ni jamana ɲɛmaa ayiwa général d'armée Assimi Goïta ale hakilina minnu ta Mali ka taa ɲɛ na a da sera o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛsin maa kofɔlen ninnu ma an bɛ dugawu kɛ u filɛ hakilina minnu ta ninnu ye Ala ka a don ba ma na. N'an bɔra yen an bɛ taa Kita mara kɔnɔna na n'o ye Kita région ye kunu décembre kalo tile 2 2024 kalatako hukumu kɔnɔna na lajɛ sigira kalan sigira sen kan walasa ka kɔn kalata ɲɛ mankan minnu bɛ kɛ o ko bɛ se ka dabila cogo min na awa Kita gouverneur n'o ye Dawuda Mayiga ye ale ye lajɛ ɲɛmaaya kɛ a kɛra gouvernorat yɛrɛ o lajɛkɛso kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ ni kalan min filɛ nin ye n'a bɛ kalata ɲɛbila mankanw olu bɛ se ka dabila cogo min na an ka jamana kɔnɔna na ani kalata bɛ se ka lakana cogo minnu na ka ɲɛsin ayiwa mara ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnena gouvernement ka lasigiden minnu bɛ an ka marabolo kɔnɔna na ka ɲɛsin olu ma a baara in kɔni labɛnna maa minnu fɛ o ye denmisɛnw ka jɛkuluba min n'o ɲɛsinnen don faso ɲumanya yiriwali ma n'o k'a ma ko association des jeunes pour la promotion de la citoyenneté AJPC o le baara in sigi sen kan Kita gouverneur Dawuda Mayiga a ye a jira k'a fɔ ni lajɛ in kɔni k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ka se ka haba dɔ fara administrateurs n'o ye gouvernement ka lasigiden minnu bɛ marabolo kɔnɔna na ka dɔ fara u ka dɔntaw kan kalata ɲɛkɔrɔ mankanw olu bɛ se ka dabila cogo min na an ka jamana kɔnɔna na walasa hali bi jamanadenw ka bɔli ka caya ka taa kalataw la o baaraw bɛ se ka sabati cogo min na a ko ayiwa kalata ka kɛ mankan ma kɛ ko de nafa ka bon kosɛbɛ ko de bɛna kɛ sababu ye ka danaya sabati awa i k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ani jamanadenw ka hakɛw olu bɛ se ka bato cogo min na bɛɛ fanga kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ sa i k'a dɔn k'a fɔ Ala ka kalata minnu bɛ ka jamana kɔnɔna na Ala k'an kisi a ɲɛkɔrɔ mankanw ani a kɔfɛ mankanw ma. Ayiwa an bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔna na an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnena an bɛ don La Guinée Conakry n'o ye ayiwa an yɛrɛ tɛnkun jamana ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ walejugu min n'o kɔni kɛra u ka ntolatiyɔrɔ la n'o ye stade du 3 avril ye Zerekore i k'a dɔn La Guinée jamana ɲɛma a kɔni ye jɛkulu dɔ wuli gouvernement tɔgɔ la walasa ka se ka taa ka dugawu don kɛ karido min bɛnna décembre kalo tile fɔlɔ ma 2024 i k'a dɔn k'a fɔ kasara dɔ kɔni kɛra ayiwa Zerekore ayiwa min kɔni kɛra ntolati dɔ finali senfɛ i k'a dɔn min labɛnna stade du 3 avril la a yɛrɛ la k'a fɔ nin wari min kɔni kɛra i k'a dɔn k'a fɔ ko ayiwa balontan ye nisɔndiyakoba de ye balontan kɔni ye adamadenw bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min na ayiwa sigida mɔgɔw bɛ se ka ayiwa nisɔndiya cogo min na nka ko kɔni yɛlɛmana ka kɛ ayiwa dusukasi ani ɲɛji ani hinɛ de ye ka d'a kan ko mɔgɔ kɔni ɲɔgɔn digidigi maa caman burɛnna a ni la wa maa caman kɔni jɔginna ka kɛ ni o walejugu ye ayiwa laginɛkaw ka masakɛ ayiwa n'o ye son excellence général Mamadi Doumbouya a ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ
awa jɛkulu dɔ wuli walasa ka taa gouvernement a ka dɔw kɛ maa minnu ni tora a ko la ani ka dɔw kɛ sa minnu bɔrɔn bɛ nɔ ni olu jɔginna olu bɛ se ka lafiya cogo min na a yɛrɛ la k'a fɔ wale in kɔni ko a juguyara kosɛbɛ awa Zerekoere kari tɛmɛnen n'i y'a ta k'a lajɛ i n'a fɔ Laginɛ faamaw olu b'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmaa a y'a jira k'a fɔ ko a kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ jɔnjɔn fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan teliya rɔ walasa min yɛrɛ ɲɛmaa b'u ka awa premier ministre bolo n'o ye Amadu Uriba ye awa walasa o tɛmɛnen kɔfɛ ministre min bɛ yen nɔ awa secrétaire général min bɛ présidence la n'o ye général Amara Kamara ye ale fana cira ka taa Zerekoere kabini ntɛnɛn tɛmɛnen walasa i k'a dɔn k'a fɔ a ka se ka taa jateminɛ kɛ awa nin ko in na awa a kɔlɔlɔ ye fɛn minnu ye ayiwa dɛmɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin u ma o k'o jate bɛ se ka minɛ cogo min na olu taara o baaraw kɔni kɛ o la aw minnu bɔra sisan n'a bɛ ka Bi Mali filɛ nin waati la aw tulo a n'a ɲɛ garisɛgɛ kɛra min ye bi kunnafoniw la o de ye nin ye an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn an b'a ɲini aw fɛ n'a ye kibaruya ninnu sɔrɔ aw ka hakilina di a kan wa aw ka a yɛrɛkɛ walasa hali bi maa wɛrɛ bɛ se ka bɔ aw nu ma maa min y'a lase aw ma aw denkɛ n'a balimakɛ Bakari Kulubali aw ni ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.